sɛgɛsɛgɛlikɛla kulu minnu yamaruyalen don duniya kiliya tɔnba fɛ ye a yira k'a fɔ kunnafoni sɛbɛn dɔ kɔnɔna na ko kabini san 2021 waati la awa k'u ye seereya gɛlɛnw caaman sɔrɔ ɲangataw bilali la musow kan binkani juguw kan jagoya minɛliw o ni o ɲɔgɔnna caaman wɛrɛw minnu waliyara Mali ka foroba lakanakɛlaw ani u baarakɛɲɔgɔnw fɛ Mopti ani Mali sigida wɛrɛw kɔnɔna na. Kulu nin farala duniya kiliya tɔnba ka hadamadenya lakɔlɔsiliw ni dansagokɛlaw kɛlɛliw ani kojugukɛlaw nɔminɛliw kuluw kan ka bolonɔ bila kɛ gafe a yirala k'a fɔ ko ni expert baarakɛkulu fila ni a ka ja u be baara kɛ ni duniya kiliya tɔnba ka yamaruya ye nga u tɛ kuma ni duniya kiliya tɔnba tɔgɔ ye. U ye laseli kɛ k'a fɔ ko la promulgation par le président de la transition d'une loi fixant les modalités d'indemnisation des dommages résultant de violations graves des droits de l'homme. U haminen do ne kunnafoni gɛlɛn dɔw laseliw ye minnu ye a yira k'a fɔ ko kabini san 2022 mars kalo waati la Mali sɔrɔdasiw ne lakanakɛla kulu sɔmi kɛlen bɛ minnu na k'a fɔ ko Wagner ka mɔgɔw do ye mɔgɔ caaman faga Mura dugu kɔnɔna na ka taa Mali jamana camancɛ yan fanfɛla marayɔrɔw la. Kulu nin ka kumalatɛmɛla ka laseli la a ye a fara kan k'a fɔ fɛnɛ ko mɔgɔ fagalen ninnu fanba bɛɛ lajɛlen tun ye filasiyaw ye. O kɔfɛ a tilala k'a sɛbɛntiya k'a fɔ ko u kunna sirilen don ni taabolo wɛrɛw ye ko Wagner ye sɔrɔdasiya labila ne ka a yamaruya di dɔnko ani seko kulu marifatigi dɔw ma sɔrɔdasiw ka lakana baaraw senfɛ ɲa hura guni ani fakala duguw kɔnɔna na. Kulu ka kumalatɛmɛla ka fɔ novembre kalo tɛmɛnin na Mali furancɛ fanga tun ma sɔn Fédération internationale pour les droits humains FIDH ka jalakilikanw ma minnu tun bɛ tɛmɛ siraw fɛ ka jalakili bila Mali sɔrɔdasiw ne u dɛmɛbaga lakanakɛla kulu Wagner kan ko u bina jamanaden dɔw kan ko k'u ka hakɛw daraki ani ka dankari filasiyaw la. Du gouvernement du Mali à poursuivre sans équivoque sa mise en œuvre diligente car nous restons convaincus que c'est la voie essentielle pour une stabilité durable dans notre pays.